Ministre so miɲɛsinen bɛ an ka jamana marabolo kɔɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma k'u bɛnale enrôlement ba kɛrɛnkɛrɛnnen ka o boloda ani ka taa se aw ka fichier individuel olu sɔrɔli ma aw fɛ cogoya min na. A baara ninnu bɛna kɛ yɔrɔ minnu kɔnɔna na o de ye an ka sigida mairie kɔnɔna na ka fara o kan Bamako mairie ani gouvernorat o kɔnɔna la. O tuma na sa baara in bɛ daminɛ waati min na o de filɛ nin ye décembre kalo tile fɔlɔ ka taa se tile 31 ma san 2020. Nin baara belebeleba in a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ n'u sisan b'a daminɛ san 15 ka yɛlɛ o sanfɛ ni o y'a sɔrɔ u ka lahala foyi tɛ aravɛki mansiw kɔnɔna na ka se ka olu sɔrɔ cogoya min na u photo ani u tigɛ jaw aw minnu bɛ k'a fɔ ni aw ma deli fiyewu ka aravɛki yɛrɛ kɛ fiyewu yaasa aw sen ka ye nin na sa a bɛna kɛ sababu ye aw ka aravɛki kɛ k'aw ka fichier individuel k'o fɛnɛ sɔrɔ ka fara o bɛɛ kan k'aw tɔgɔ sɛbɛn kalata sɛbɛnfuraw kan ni o ye liste électorale ye. O tuma na sa ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bɛ a la aw minnu b'a daminɛ san 15 la ni o y'a sɔrɔ aw delila ka aravɛki kɛ ni aw bɛ fɛ ka taa aw photo ta ni k'aw tigɛ nɔ ta aw ni aw ka récépissé kɔrɔlen o de bɛ taa kɛnɛ kan aw minnu bɛ ni aw ma deli ka aravɛki kɛ fiyewu yaasa aw ka se ka aravɛki kɛ ka aw tigɛ nɔ ta ka aw photo ta fo aw ni aw ka wolosɛbɛn lakika ka kɛ ɲɔgɔn fɛ baara ninnu bɛna kɛ kɛnɛ minnu kan olu de filɛ nin ye Bamako sigida fɔlɔ Korofina mairie kɔnɔna na sigida filanan Misira mairie kɔnɔna na sigida sabanan Wolofabugu Bolobana mairie kɔnɔ sigida naaninan o bɛ kɛ Lafiyabugu mairie kɔnɔna na sigida duurunan Torokɔrɔbugu mairie kɔnɔ sigida wɔɔrɔnan o bɛ kɛ Sogonikɔ mairie kɔnɔna na kɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ minnu b'a la olu de filɛ Bamako mairiba o kɔnɔna wali kelen Bamako gouvernorat o kɔnɔna na. Nin ye weleweleda kan ye ka bɔ minisiriso min ɲɛsinen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma ani kɔkɔrɔdon baarabolo min n'a bɛ wele ko projet d'appui au processus électoral passe ni PNUD fɛ. Mesdames et messieurs, bonjour, bienvenue dans ce flash d'information du mercredi 23 décembre 2020. Hier mardi 22 décembre 2020, face à la presse, les responsables du mouvement du 5 juin, Rassemblement des forces patriotiques M5 RFP, ont dénoncé la gestion de la transition par les autorités. Selon le conférencier Shogel Kokala Maïga, dira que les textes relatifs au Conseil national de transition ont un caractère anticonstitutionnel, illégal et unilatéral. C'est pour ne pas cautionner cette démarche que le M5 RFP, a-t-il dit, refuse de siéger au sein du CNT. Le CNT réaffirme sa ferme détermination à faire annuler en justice tout le processus de mise en place de cette institution. Le M5 RFP déplore que certains chefs militaires ont abandonné le terrain pour Bamako et Kati et s'adonner à des activités politiques dans le but de confisquer le pouvoir pendant que les populations de Farabougou, Tombouctou, Sofara, Kaï, Gao, jusqu'à Koulikoro, Badjangara, Koro, Assongo et Bamako expriment actuellement leur désarroi à travers des manifestations face à l'insécurité croissante. Le Mali et l'Allemagne ont procédé à la signature des contrats de financement de 5 contrats dans le secteur de l'eau, de l'agriculture et dans d'autres secteurs pour un montant de plus de 85,6 millions d'euros, soit plus de 56 milliards de francs CFA. Le ministre Seni Moulay des Affaires étrangères et de la coopération internationale, au nom du gouvernement, a exprimé sa satisfaction de ce que la signature de ces 5 conventions de financement témoigne de la vitalité des relations entre la République fédérale de l'Allemagne et de la République du Mali. Selon une source émanant d'un organisme international des droits humains, en plus du chroniqueur radio Mohamed Youssouf Batilidi Rasbat, Vital Robert Diop, directeur du PMU Mali, en charge de l'organisation des paris sur les courses de chevaux, et Souabou Koulibaly, directeur d'une agence publique de télécommunications, sont les 3 mises aux arrêts depuis ce lundi 21 décembre dernier par les services de renseignement maliens. Par ailleurs, dans un communiqué, le groupe de médias Renouveau, où travaille Rasbat, dit attendre des explications sur les motivations de ce qu'il qualifie d'enlèvement et rappelle que la liberté d'expression est un droit constitutionnel. Selon des témoins, le jeudi dernier 17 décembre 2020, aux environs de 4 heures du matin, un camion de 10 tonnes transportant des marchandises et des passagers qui se sont renversés entre Tigui et Tingona, à 60 km de Ségou.
L'accident a fait 6 morts et 9 blessés. Les blessés ont été transportés à l'hôpital de Konobougou et les morts de la morgue de Ségou par la protection civile. Selon des mêmes témoins, l'un des conducteurs se serait endormi au volant. Selon l'agence France Presse, les douaniers maliens ont une cargaison de 143 kilos d'or qui était cachée dans une voiture en route vers la Guinée. Selon le colonel Amadou Sanogo, chef du bureau des enquêtes de la douane du Mali, les 88 lingots d'or pesant 143 kilos ont une valeur estimée à plus de 7 millions d'euros. Le 20 décembre 2020 dernier s'est tenu le lancement officiel de la 5e édition de la Semaine des victimes au Mali. La cérémonie a été présidée par le président de la Commission nationale des droits de l'homme, M. Agibou Bouari. Pour Agibou Bouari, la Semaine des victimes est un rendez-vous annuel autour des droits de l'homme afin d'évaluer les progrès réalisés au cours de l'année pour mieux aborder l'année à venir. Lors d'une conférence de presse tenue le lundi 21 décembre 2020, les membres des organisations de la société civile malienne observant le processus électoral ont dénoncé la création de la cellule d'appui au processus électoral. Ils ont par la même occasion exigé la mise en place d'un organe unique de gestion des élections pour éviter des crises post-électorales. La transition, au dire des organisations membres de la société civile, devrait servir d'opportunité pour réaliser certaines réformes électorales pouvant déboucher à la création d'un organe unique, indépendant et autonome de gestion des élections en vue de réunir les conditions nécessaires à la transparence et à la crédibilité des élections à venir. Mesdames et messieurs, c'est la fin de ce journal. Merci de l'avoir suivi. Bonne suite de programme sur notre chaîne Mali Plafond Web TV.